Malikura ale kɔni tɛ taa ɲɛ n'o y'a sɔrɔ yurugu baara minnu bɛ Malikɔrɔlen la ko fɔ olu baaraw bɛɛ lajɛlen ka dabila o de hukumu na ko Kajana kɔni maire ko ale gɛnna ka bɔ a place la ko ka sababu kɛ a ka yurugu waleya dɔ kɔni ye an balimaw aw bisimila yi an ka kabako kɛnɛ kan bi kabako min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko colonel Assimi Goïta ni ale yɛrɛ ye Mali cɛmancɛ fanga kɔni ɲɛmɔgɔ ye ko ale ye sɛbɛn dɔ bɔ sɛbɛn in kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko Kajana ni a bɛ école kɔni cercle fɛ ko o maire ka bɔ a place la ayiwa ko o waleya in kɔni ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ la o de ka fɔ Kajana yɛrɛ maire ko o tɔgɔ ye Zumana Sangare ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a ma Zubule ale kun ye maire ye Kajana yɛrɛ kɔni dugu kɔnɔna la nka sɛgɛsɛgɛli dɔw hukumu kɔnɔna la ko a yirala ka fɔ ko a bɛ ka wari dɔ ŋanamu ayiwa a yirala ka fɔ wari minnu don n'o ye faso ka wari ye ko a bɛ k'o de ŋanamu wa min yɛrɛ ye kɔlɔjɛba kɔni sous-préfet ale de ye sɛgɛsɛgɛli gosi nin ma kofɔlen kun ka sɛbɛn bɔ ka taa di colonel Assimi Goïta ma ayiwa a yirala ka fɔ ko Zumana Sangare ni ale yɛrɛ kɔni ye Kajana kɔni maire ye ko a ye $60,000 de kɔni ŋanamu o $60,000 kɔni na a yirala ka fɔ ko a ye wari dun cogoya min na an bɛna da don dun cogo la k'o f'aw ye o de ye ka fɔ ko autorité municipale maaw kɔni kun fɛ wari dɔ kɔni kun kan ka d'o ma ko o bɛ taa $8,000 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ko o ma di olu kɔni ma ayiwa min ye Zantebugu ale ni Kajala olu ni ɲɔgɔn cɛ la ko o sira kɔni kun kan ka dilan wa wari min kan ka don o sira kɔni musaka la ko o wari kɔni kun bɛ taa bɛn $50,000 ale ni buruburuni kɔni ma ko o wari yɛrɛ kun kan ka bila perception de kɔnɔna la nka ko o wari yɛrɛ taga yɔrɔ ma ye ayiwa an b'a yirala ka fɔ ko nin yɔrɔ kɔfɛlen kɔni bɛ Mali ale ni Côte d'Ivoire de kɔni fulancɛ kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen Zantebugu ale ni Kajana fana sugu dɔw fana kun bɛ yen nɔ ko a ye yɔrɔ dɔw feere maaw ma n'o wari kɔni bɛ taa $100,000 ni $60,000 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ko o wari fana ma ye ani k'a ye dugukolo dɔw feere yamaruya ma d'a ma ka olu kɔni feere ko maa kɔni t'a dɔn a ye wari ninnu kɔni bila yɔrɔ min ayiwa o de hukumu na ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni gosira wa hali bi ale kɔni ma se ka jaabili kɛ a ye wari ninnu kɔni bila yɔrɔ min na ko sabula ko wari ninnu kɔni ma taa a dun sira fɛ o de y'a to ko sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔni kɛra wa a yirala ka fɔ ko a jalakilen don nin ko in na o de hukumu na min ye colonel Assimi Goïta ye ale y'a yira ka fɔ ko Malikura kɔni tɛna ɲɛ togo si nin ka in kan min yɛrɛ ye Zumana Sangare ko ale ka baara kɔni bila wa a bɛ wele kiribolo sanfɛ a ka wari in taga wolo fɔ sabula ko wari in ye jamana wari de ye maa kelen tɛ se k'o ta k'o dun ko o de hukumu na ko olu nakun ye o de ye yurugu ko minnu tun b'an ka jamana kɔnɔ ko u bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ walasa an ka jamana in bɛ taa ɲɛ ayiwa min yɛrɛ ye Zumana kɔni Sangare ye an bɛ wagati min na bi ale kɔni tɛ bolo la wa ko a bɛna wele kiribolo sanfɛ walasa a bɛ se ka taa a yɛrɛ ɲɛfɔ cogoya min na ayiwa an balimaw ni kibaruya kɔni tun b'an bolo ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la